minnu tɛmɛna ɲɛ u y'u da don a la an bɛ château hakɛ min na vraiment an b'o foli kɛ ONG la ONG ni danamɔgɔw don mɔgɔ baaraɲɔgɔnw don surtout ATK a n'a ka jama a n'olu de bɛ baara daminɛ ka yɔrɔ ɲini k'a yira u la u bɛna se depuis an ye baara daminɛ depuis 2023 ɲinan an san 3 ye an bɛ ɲɔgɔn bolo an ma tigɛ ɲɔgɔn na parce que ATK hɔrɔn don mɔgɔ ɲanama don mɔgɔ ladiri don baara o baara gɛlɛya b'a la mais tile kelen an m'a ta ɲɛ kan k'a fɔ ko a diminen don an kɔrɔ an m'a ta ɲɛ kan tile kelen k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra a la an y'o sɔrɔ a ɲɛkun kan vraiment k'a fo dan tɛ foli min na nin baara in nafolo de bɛ bɔ ka don a la a miliyɔn ka ca o sababu ye jɔn ye o ye Arabi Saoudite masakɛ Wura Salman ale de bɛ nafolo in bɔ k'a ta k'a di ONG mɔgɔw ma n'o ye ONG TASAC ye u k'a lajɛ Mali fan 14 bɛɛ région tɛ bɔ région na cercle tɛ bɔ région cercle la village togodaw a bɛɛ lajɛlen jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'a lajɛ u ka taa ji di mɔgɔw ma fisabililayi o la u ni an ye ɲɔgɔn dɔn hukumu kɔnɔ bi alhamdulilayi an bɛ Ala fo k'Ala barika da ji bondon bi an y'a caman sɔrɔ. Ok, bi sɔgɔmada in na an bɛ Moribabugu ka na ji bondon dɔ Kolobakari la. Ji bondon yɛrɛ bɛ projet dɔ la n'o projet nalen don kɛrɛnkɛrɛnna Mali la ka jiko sabati ani kɛnɛya. O jiko yɛrɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ji bondon 12 de kan ka kɛ. O kan ka kɛ Fana, Bamako, Dioula ani Segu mara kɔnɔ. Bon o forage n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a wari bɔbaga ye Arabi Saoudite masakɛ n'a bɛ f'o ma ko Wura Salman o de ye wari in bɔbaga ye a kɛlen don fɛnɛ ONG TASAC fɛ Mali la. Folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin ma o ye ka forage in minɛ ka ɲɛ minɛli ka ɲɛ u ka mɔgɔ sugandi minnu bɛ yen nɔ u b'u janto ji bondon in na parce que maa min ko ji i ko kɛnɛya i ko saniya olu bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc vraiment maa minnu bɛ sugandi k'u k'u janto nin na u k'u vraiment u ka fɛnw bila en place mun b'a to u bɛ se k'a to foyi min minɛ ka ɲɛ.